Aw bismillah don fini ɲuman sagura kɛnɛ kan In Fashion Fi. Aw minnu be yen nɔ ko diɲɛ taabolo finikuraw modeliw ka d'aw ye, ayiwa aw sera se yɔrɔ la In Fashion Couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fe yen nɔ. Ismaël Ɲare nɔlen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu be yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la, Immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Alima Joliba Jabarani filɛbaw an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma bi ntɛnɛndon in na limanaw min ye juillet kalo ye ale ye tile 22 sɔrɔ san 2024 aw minnu b'aw sigi ka ni jɛmukan in kɔnɔ n'o ye kunnafoni gafew ye olu lakale waati limanaw kunnafoni ninnu an b'a sama ka bɔ kunnafoni gafew de kɔnɔ o kumana kunnafonidila dɔw de fana bɛ wulikajɔ kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen kunnafoni ɲini a mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka fasiri anw ta ye k'o lakale awa bamanankan na limana aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na awa ni an sigilen o de kɛnɛ ka sanga 30 ɲɔgɔn na an bɛna o de kɛ baara in na walasa aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na minnu bɛ k'an lamɛn arajo Joliba sanfɛ an tɛ ɲinɛ aw kɔ ka daminɛ Bamako yan Segu fo Sikaso ka taa Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen arajo Joliba bɛ sɔrɔ Canal Plus fana sanfɛ o kumana i man'o kɔri i b'an sɔrɔ yen nɔ limanaw min y'an ka page Facebook ye n'o ye Joliba FM ni Joliba TV News ani an ka page YouTube nin bɛɛ lajɛlen y'an ka kunnafoni di siraw ye aw minnu sɔgɔlen bɛ ni fɛn fɛn na an b'aw fo an b'a fɔ in na dɔgɔkun hɛrɛ a n'a karama ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma gafew bɔra limanaw gafe minnu bɛ yan Challenger b'an bolo kɔrɔ yan Nouvelle Horizon bɛ yan Les Soirs de Bamako fana bɛ yan ka taa se Les Échos ma ni fasiri de sɛbɛn ninnu an bɛna ninnu de lakale sisan aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na kuma na an b'a fɔ in na aw danse an b'a daminɛ ni min ye an b'a daminɛ ni le Challenger ye limanaw a ka gɛlɛn i ka kunnafoni daminɛ ni awa kunnafoni ye min man di nka jagoyalen don dɛ limanaw ni jamana maaba min ye Mali tɔgɔ se yɔrɔ la Mali tɔgɔ kuma se yɔrɔ min na min fana ye seko ni dɔnko limanaw fɔlifɛn min bɛ yen n'u kama ko kora n'ale ye awa ka daminɛ a fa la ka n'a yɛrɛ la fo a yɛrɛ denw kɛlen bɛ ka tiɲɛ ta a ko la bi limanaw Tumani Jabate ala ka wele sera Tumani Jabate ma limanaw min ye tasibila ye o bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen de fɛ n'i y'a lajɛ Mali kɔnɔ ka bɔ diɲɛ seleke naani bɛɛ lajɛlen la awa ko n k'a fɔ Tumani Jabate n'o ye Sidiki Jabate fa ye limanaw ko ala y'a ka kalifa minɛ na o kɛra juma tɛmɛnen in na awa n'i y'a lajɛ Tumani Jabate kun kɛra Mali ta de ye a bɔra a ka dutaya la a kɛra Mali ta de ye o de y'a to n'i y'a lajɛ limanaw min ye juillet kalo tile 19 juma tɛmɛnen in na awa wulada yanfan yɛrɛ fɛ kunnafoni in dira k'a fɔ ko min ye kora n'o ye kora maa min bɛ kora k'a sago ye k'a fɔlifɛn k'a fɔ maaw ka se ka awa diya sɔrɔ a la le maestro awa Tumani Jabate limanaw k'a ye diɲɛ to an ye n'i y'a lajɛ Challenger ka bi kunnafoni la awa maa min n'a ye kora yɛrɛ limanaw k'a bɔ kɔrɔlen la ka na n'a ye kora la sabu awa n'i y'a lajɛ fɔlifɛn kɔrɔ de ye kora ye nka ka bɔ kɔrɔlen la ka tila ka bimaw fana olu ka se k'u ta sɔrɔ kurako la kura ka diya maaw ye awa Tumani Jabate senyɛrɛ o baara de la n'i y'a lajɛ limanaw Mali seko ni dɔnko n'i ye tɔgɔ fɔ kɛ n'i ma se Tumani ma awa a bɛ n'a fɔ a ma dafa min ye Tumani Jabate limanaw a ye min kɛ awa seko ni dɔnko la kora fɔlifɛn min ni awa a y'o ta tiɲɛ a yɛrɛ fa fɛ ka tila k'o di tiɲɛ a denw ma limanaw maa caman de bɛ yen olu ye tasibila kɛ ka ɲɛsin ni cɛba in ma k'a daminɛ Umu Sangare la limanaw Diva de Wasolo ale yɛrɛ ko Tumani kun ye maa ye awa kora ko kɔni fɔli la awa maa tɛ se k'i sanga Tumani ma Mali kɔnɔ yan a ye kora kɛ fɛn ye limanaw ka awa a kurakuraya ka tila ka Mali tɔgɔ se diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'i y'a lajɛ ko Tumani n'i bɔra Mali kɔnɔ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ la awa n'i ye Tumani tɔgɔ fɔ i tɛ kɛ dunan ye o mana bɔ yen limanaw min ye Fatimu Jabate dɔw kama Hɔtugamu ale fana ko Tumani kɔni kɛra maa de ye maa min n'a ye Mali seko ni dɔnko yakubaya
awa min ye Mariam Ba dɔw k'a ma ko Dugulimamu ale fana kumana kosɛbɛ a ko ko farafina yɛrɛ de bibi in na maa tɛ se k'i sanga tumani ma awa min ye fɔlifɛn min n'o ye kora ye awa Safi Jabate ka taa bila Bigini Bagagaw awa nin bɛɛ lajɛlen ye tumani ka kodɔn n'a ka adamadenya yɛrɛ hali seko ni dɔnko tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ko tumani Jabate kɛra maa ye maa min bɛ yen n'a ye nin siraw taama min ye avocat maître Mamadu Ismaila Konate ale fana ye seereya di a ko tumani a kɔni ala ka wele sera a ma nka tumani bolonɔ bɛ yan dɛ mana a taara ka taamasiyɛn min to yan o bɛ yan wa a ye tiɲɛ min to yan a ye tumanidenw ta tɔgɔ ma Siriki Bala ani Ahmed mana ko ni ninnu tora tumani ye tiɲɛ ye wa ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ fɔlifɛn n'o ye kora ye a matarafa mana n'i y'a lajɛ tumani ma sa dɛ tumani kɔni a soma yɛlɛmana de n'i y'a lajɛ tumani Jabate Mali seko ni dɔnko ɲɛnɛfin de bilala o la n'o tɛ ko a denkɛ n'o ye Siriki Jabate ye bi in na o kelen bɛ ka tiɲɛ min ta kunnafonidila Musa Kamara ka kuma kɛra u ye ka fara min ye Cɛgum Bugui Mayiga ninnu ye kunnafonidilaw ye minnu fana ye seereya di k'a fɔ ko tumani Jabate a ye min kɛ Maliko la o ka bɔ yen ka taa se premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale fana ko tumani kun ye lasigiden de ye maa min bɛ yen n'a ye Mali tɔgɔ se yɔrɔ la seko ni dɔnko nasira la ka taa se min ye Guinéen ka premier ministre kɔrɔ Seyidiya Ture ale ko Sidikiba Jabate denkɛ tumani Jabate n'o ye kora karamɔgɔ in ye ko a ye diɲɛ tɔn ye juma tɛmɛnen in na ale kɛlen ka kunnafoni mɛn a kɛra ale bolo i b'a fɔ ko ni kabakolo nɔrɔla dugukolo la nka ko n'i y'a lajɛ ko a ye kɛnɛba de bila Mali seko ni dɔnko la min ye Fondation Children of Africa o fana ko tumani kɛra maa min n'a ye fɔlifɛn kɔrɔlen k'a ta kɔrɔlen la ka n'a bila bibi na a kura la ko Côte jamana kan u ka jamanakuntigi furumuso n'o ye Dominique Ouattara ye ale fana ye tasibila kɛ ka tila ka kɛrɛnkɛrɛnnenya Siriki Jabate ta tɔgɔ ma ka dugawu k'a ye ko ala ka a fa dayɔrɔ sumaya maa min ka kuma kɛra laban ye Challenger kɔnɔ tumani ka fatuli la o ye Youssou Ndour ye Senegalikaw ka Youssou Ndour a fana ye seko ni dɔnko ŋana ye ale fana ko tumani sanga ɲɔgɔn tɛ yen sabu ko ni a fɔra ko ka dɔnkili k'a dilan k'a k'i sago ye n'o ye arrangeur ye Senegalikaw ka Youssou Ndour ye nin kuma fɔ a ko ale ma tumani ɲɔgɔn ye o la min ye Senegalikaw ka Alioune Tine fana ye ale ko kora dɔnba ŋana min filɛ nin n'a y'a ka waati bɛɛ lajɛlen kɛ jamanaw ka tiɲɛ min dira ma a yɛrɛ fa fɛ n'o ye korafɔ ye ko a ye a se a dan de la a tɛ tɛmɛ min kan dɛ ko tumani y'a kɛ ten an kɔni fana bɛ dugawu de kɛ tumani ala ka hinɛ a la n'an bɔra yen ale fase de sɛbɛn kelen n'o ye Challenger ye a ko kɔsa in na ŋunuŋunukan dɔ bɔra min ye SOMAGEP cakɛda min bɛ ji dilan ka jisɔnuma di jamanadenw ma ko n'i y'a lajɛ a fɔra ko ji sanuman kun tɛ ka sɔrɔ SOMAGEP fɛ nka ko laboratoire national des eaux cakɛda min bɛ ji sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni ji ka ɲi walima n'a ma ɲi k'o ɲɛma Alfuseni Fofana ale kɔni ko SOMAGEP ka ji ko gɛlɛya foyi t'a la ko ji min bɛ ka di SOMAGEP SA fɛ bi ko ji ko a bɛ se ka min ko gɛlɛya foyi t'a la ko nka ɲininkali min bɛ yen bi n'o bɛ tugu o la o ye k'a fɔ Bamakokaw caman de bɛ yen olu bɛ k'u yɛrɛ ɲininka bi k'a fɔ ji min bɛ ka di ji min bɛ ka bɔ robinet la ko ji in ma ɲi nka limanaw min ye directeur général laboratoire national des eaux Alfuseni Mustafa Fofana ale ko k'a bɛ jamanadenw ladɔnniya k'u hakili sigi k'a fɔ ko SOMAGEP ka ji min bɛ di SOMAGEP fɛ ko n'i ye hali diɲɛ kɛnɛyasoba n'o ye OMS ye ale bɛ dansigi minnu fɔ jiko la ko SOMAGEP ka ji k'a bɛ bila o minɛn kɔnɔ limanaw ni laboratoire ɲɛmaa ye nin fɔ Alfuseni Fofana a ko ni olu kɔni ka yɔrɔ bɛ yɔrɔ minnu na n'o ye u ka cakɛda in bɛ yɔrɔ min na Bamako yan
ka taa Kati Sevare ko dɔgɔkun hali kalo saba i b'a sɔrɔ u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ SOMAGEP yɛrɛ ma SOMAGEP a ma dan o ma SOMAGEP fana ka kunnafoniw cayara a yɛrɛ ka bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko ji ninnu bɛ sɛgɛsɛgɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen wa ko ji ɲumanw don i mana taa diɲɛ fan o fan ji sanuman min n'a bɛ fɔ k'o ka ɲi ko SOMAGEP ka ji k'a n'o bɛ sanga limanaw kunnafoni fila bɛ ɲɔgɔn dafa Challenger ni Nouvelle Horizon kɔnɔna la bi jiko kuma in fana bɛ yan sabu a jarala k'a fɔ ko ɲininkali min bɛ kɛ ko laboratoire national de la santé ale fana ka sɛgɛsɛgɛli la k'a fɔra k'a fɔ ji in k'a man ɲi ji min n'a a dira ni SOMAGEP n'a kuma cayara kosɛbɛ ko jaabi min dira laboratoire national de la santé n'o ye LNS ye ale fana ye jaabi min di ni Nouvelle Horizon ko ale y'o jaabiw sɔrɔ k'o ye k'a fɔ ko SOMAGEP ka ji min n'a bɛ ka di waati laban in na n'a bɛ ka bɔ robinɛw kɔnɔna la limanaw ko ji in ko a man ɲi ji in ko banakisɛ yɛrɛ bɛ ji in na limanaw yɔrɔ o ye kuma fila ye min fɔra fasɛrɛdi sɛbɛn dɔ in fɛ Challenger ani Nouvelle Horizon kuma fila in u bɛ ɲɔgɔn jɛ yɔrɔ dɔ la sabu dɔ ko k'a ka ɲi nin bɛɛ ye jamana ka cakɛdaw ye laboratoire national de la santé ani laboratoire national des eaux ni fila bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ ni jiko kuma in na sabu a jarala k'a fɔ ko laboratoire national de la santé ni laboratoire in de fana bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ kɛnɛyako la ale de fana y'a jira k'a fɔ ko SOMAGEP ka ji min n'a b'a di jamanadenw ma ko ji in ko a qualité man ɲi wa ko ji in yɛrɛ ko bana yɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la limanaw kuma fila de ye nin ye minnu bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ Challenger ale ni Nouvelle Horizon aw bonya bɛ kunnafoni na. Limanaw n'an bɔra yen nɔ an bɛ to fasɛrɛdi sɛbɛn Nouvelle Horizon kɔnɔna la a kuma na a y'a jira k'a fɔ ko bi min bɛ tali kɛ mission multidimensionnelle intégrée des Nations Unies pour la stabilisation au Mali bakurunba la u k'a ma ko MINUSMA ko MINUSMA ka yɔrɔ minnu bɛ yen n'u tun bɛ Mali la yan k'u bɛ di Mali ma bi tɛgɛ tɛ d'a kan min kɔfɛ bilen k'o ye bi ye yɔrɔ MINUSMA ka tagali kɔfɛ ka bololaminɛw caman de tora Mali kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ bi ntɛnɛn juillet kalo tile 22 a jarala k'a fɔ ko min bɛ MINUSMA u ka kɛlɛcɛw o kɛra kɛlɛcɛ minnu bɛ yen ni minnu bɛ fini don ni MINUSMA baarakɛla minnu bɛ yen civil ni militaire olu kɛlen kɔ k'u kɔ don Mali la u ka taali kɔfɛ yɔrɔ bololaminɛw an'u ka sigiyɔrɔw olu fana tora Mali la yan misali la Gawo a jarala k'a fɔ bi ntɛnɛn ko ka yɔrɔ minnu tora yen k'o na bila Mali jamana ɲɛmɔgɔw ka bolo kan nka limanaw ɲininkali caman de tugulen bɛ nin yɔrɔ ninnu dili la sabu a jarala k'a fɔ MINUSMA ka baarakɛla kɔrɔw olu minnu jɛra ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Mali la yan gouvernement kun ye layidu ta o maa kofɔlen ninnu ye k'a fɔ ko u bɛna u sen don baaraw la nka hali sisan limanaw ko o layidu ninnu caman de bɛ yen layidu ninnu ma se ka ɲɛ sɔrɔ a ma se ka don ba la fɔlɔ fasiri ka kuma la Nouvelle Horizon ko MINUSMA ka tagali kɔni kɛlen kɔfɛ an bɛ don min ko bi baara bɛ danga min na sisan o ye k'a fɔ u ka yɔrɔ minnu tora yan u bolofɔ minnu yɔrɔ dɔw bɛ yen u ye olu jeni u ye dɔw tiɲɛ nka kow ka yɔrɔ dɔw bɛ yen an'u ka bolofɛnminɛ dɔw bɛ yen hali sisan olu kɔni bɛ yan jamanaw ka kɔni nin ko in kana kɛ i n'a fɔ Barikani ta cogoya sabu Faransi ka kɛlɛcɛ Barikani minnu tun bɛ yan Maliden dɔw tun bɛ baara kɛ Barikani fɛ Barikani taalen kɔfɛ layidu taara o maa kelenw fana ye k'u tɛgɛ bɛna don baara la nka limanaw olu ta kɔni fana ɲinɛ kɛra olu kɔ u caman bɛ yen bi Barikani baarakɛla kɔrɔw dɔw bɛ yen olu bɛ Algérie olu bɛ k'u débrouiller yen nin waati in na walima dɔw yɛrɛ ye u sigi yɛrɛ k'u ta to Ala ma n'a ko kɛra cogo min na ko bi ntɛnɛn Cité des Askia kɔnɔ n'o ye Gawo mara ye ko MINUSMA taara k'a ka fɛn minnu to yen olu bɛna bila jamana ka bolo kan bi ntɛnɛn yɛrɛ limanaw jɔyɔrɔ min b'a ko la o ye k'a fɔ baarakɛlaw n'a fɔra MINUSMA kɔni taara a ka bolofɛnw bɛna bila jamana ka bolo kan MINUSMA ko kuma yɛrɛ tɛ fɔ min kɔfɛ bilen o ye bi ye nka minnu ye baara kɛ MINUSMA fɛ olu kɔni jɔyɔrɔ bɛ olu fana t'a la sabu olu caman bɛ yen bi u sigin bɛ ka gouvernement ka layidu kɔnɔ gouvernement ye layidu minnu ta u ye ko ka layidu ninnu dafa u fana kana ye ka to yen ten nka min ye MINUSMA baarakɛla dɔ ye ale ye seereya di ale tɔgɔ ye ko Mahamani Mahamani ko tiɲɛ don olu tun bɛ baara la MINUSMA kɔnɔna la nka ko gouvernement fana tun tɛ k'a fɔ de u bɛ fɛn di gouvernement ma i n'a fɔ impôt n'a ɲɔgɔnnaw i n'a fɔ ONG tɔw b'a kɛ cogo min na n'i bɛ baara kɛ ONG tɔ ninnu na i b'a sɔrɔ gouvernement bɛ warini dɔ ta i kunna
awa o be n'a fɔ impôt o be n'a fɔ e jɔyɔrɔ ye min ye jamana ko la nka ko MINUSMA la limana o kun tɛ kɛ MINUSMA baarakɛla si kun tɛ yen ko kun bɛ impôt sara Mali ye n'a fɔra ko o baara banna yɔrɔ i fana man ka kɔrɔtɔ k'a fɔ k'i bɛ gouvernement jalaki o ko la maa nin ka kuma de kɛra o ye ale ko olu kɔni ma jigin gouvernement la nka olu kɔni sigin bɛ k'a fɔ de u jigi dan bɛ gouvernement kan sabu u bɛɛ ye jamanadenw ye ni gouvernement kɔni sera ka ɲɛ u ma u tɛgɛ don baara la o na diya u ye n'o tɛ k'a fɔ k'i bɛ maa bolo bɔ baara la k'a sigi ten o fana ma nɔgɔn n'o tɛ ko k'olu to MINUSMA baara la impôt fɛn fɛn tun bɛ sara gouvernement ye o tun tɛ tigɛ olu ka sara la u ka sara dafalen bɛ d'u ma cogo min na olu tun tɛ foyi di jamana ma nka gouvernement ye layidu min ta nin ye jamanaw n'a fɔra k'a fɔ ko MINUSMA kɔni taara maa minnu bɛ baara kɛ a yɔrɔ kofɔlen in na olu tun ye jɛkulu dɔ sigi o k'a ma ko association du staff local de la MINUSMA ASLAM olu tun ye premier ministre kuma ɲɔgɔnya k'u ka gɛlɛya yira premier ministre la n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye an bɛ don min na ko bi limanaw sigi kelen bɛ ka o layidu ninnu de kɔnɔ MINUSMA baarakɛla kɔrɔw ko k'u bolo don baara la an bɛ don min na ko bi limanaw jamana ɲɛmɔgɔw ko kɔni bɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka dɔ fara jija kan halisa maa kofɔlen minnu filɛ nin ni kun ye juru yɛrɛ ta bankiw fɛ k'u to MINUSMA baara la ka ɲini kuma ka kɛ bankiw fɛ halisa juru ninnu o bɛ se ka sara nɔgɔya la cogo min na sabu caman bɛ yen o bolo kɔni bɔra baara la kunnafoni de filɛ nin limanaw an ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi aw bonya b'a la. Limanaw n'an bɔra yen nɔ fasirili sɛbɛn min bɛ yen ni an ko a ma ko le soir de Bamako a y'a jira k'a fɔ ko ka i bolo don foroba nafolo la limanaw k'a ta k'a sɔrɔ i ma yamaruya n'a y'a fɔ de ma nanzarakan na ko atteinte au bien public limanaw ni jalaki binna maa saba kan dɛ maa saba in ye Alu Danbele Daramani Kone ani Balaji Ture limanaw ni maa saba u kɔni ɲangina san 20 kaso dara dɔw kunna san 5 kaso dara dɔw kunna san 5 kaso min na kaso tɛ k'i bɛ t'i sigi a fɔ min ma ko sursis walima san 1 kaso sariya b'i ɲangi nka i bɛ to sariya ka kɔlɔsili kɔnɔna la limanaw ni ɲangini ninnu dara ni maa saba kunna Alu Danbele Daramani Kone ani Balaji Ture n'i y'a lajɛ ni maa saba minnu filɛ nin ye k'u ka kiri da donna u ka kiri la juillet kalo tile 19 san 2024 k'u bɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigilen bɛ min y'an ka jamana kɔnɔ yan nafolo yuruguyurugu ale kunna Bamako yan nɔ n'i y'a lajɛ ni maa saba a fɔra ko u tɛgɛ donna foroba nafolo la ka foroba nafolo k'u sago ye o dun a ma dabɔ o kama Soade Bamako y'a jira k'a fɔ ko ni maa saba in sariya wulila u nɔfɛ limanaw ka sababu kɛ ko u tun bɛ baara la yɔrɔ min na o ye centre hospitalier universitaire CHU Ponge o ye Ponge dɔgɔtɔrɔsoba ye limanaw ko san 2016 o kɔnɔna la ko bɔ kɛra min kalama a jarala k'a fɔ ko service néphrologie CHU Ponge inspection générale du ministère de la santé ale de ye sɛgɛsɛgɛli kɛ limanaw ko directeur général adjoint min tun bɛ Ponge n'o ye Yakuba Sila ye ale de y'a ɲini ka bila n k'a fɔ directeur général ale de y'a ɲini a ka baarakɛla dɔ fɛ n'o ye agent comptable dɔ ye Yakuba Sila in a fana ye a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o ye audit interne ye u y'ale de bila k'a ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sabu ko dɔw bɛ ka kɛ Ponge a ma faamuya limanaw o sɛgɛsɛgɛli in de la Yakuba Sila n'o ye comptable ye ale ye sɛgɛsɛgɛli kɛ cɛ saba in nɔfɛ ka taa ye k'a fɔ min ye Alu Danbele ye Daramani Kone Balaji Ture limanaw ka baara kun tɛ dɔwɛrɛ ye n'a fɔra ko banabaatɔw nana furakɛli la yɔrɔ n'i bɛ don dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko service des entrées kabi yen banabaatɔ a bɛ furaw a bɛ sɛbɛnw sarali daminɛ kabi yen i b'a sɔrɔ nin cɛ saba in u ka jɛmakan yɔrɔ u bɛɛ lajɛlen jɛmakan de don u bɛ sɛbɛnw bamayɛlɛma ye sɛbɛn minnu bɛ se olu ma u bɛ banabaatɔ ye fura min san walima a dontɔ a bɛ sɛbɛn min ta i b'a sɔrɔ u bɛ sɛbɛn in bamayɛlɛma k'a kɛ sɛbɛn fila ye kelen min bɛ taa di kɛnɛyaso ɲɛmaayaso ma i b'a sɔrɔ ani min b'olu bolo kelen tɛ i b'a sɔrɔ nafolo min bɛ sara kelen bɛ k'o tila fila ye dɔ bɛ taa olu jufa la dɔ wɛrɛ bɛ taa o bɛ taa ale kɛsu kɔnɔna la limanaw nin de nana sɛgɛsɛgɛli nana kɛ bɔ nana k'a kalama k'a ye k'a fɔ système u bɛ baara kɛ ni système min ye ko système u y'a bamayɛlɛma sabu machine minnu b'u bolo n'o ye ordinateur ye u ye
fɛn fɛn bɛ na hôpital kɔnɔna la k'a daminɛ i bɛ don hôpital kɔnɔna la waati min na fo ka na se baara tɔw ma u y'a bɛɛ lajɛlen yɛlɛma u ta sɔrɔ a la n'i y'a lajɛ min ye nafolo min n'o yuruguyurugura u fɛ nin baara in kɔnɔna la a bɛ se $64,000 CFA wari 20,000 ani 60,000 a n'a kun ka fɛn o de bama yɛlɛmana wari u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ min ye 20,000 CFA wari 20,000,000 o taara Daramani Kone in n k'a fɔ Alu Danbele ale ta kɛra CFA wari 40,000,000 a n'a kun kan fɛn min ye 20,000,000 ye o dira Alu Danbele ma 3,000,000 o kɛra Balaji Ture ale ta ye u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ nin cogoya la limanaw min ye kiiri tigilamaw olu ka jalaki min binna u kan o ye k'a fɔ Alu Danbele in ale kɔni welelen kɔ jalaki min binna kan a m'i cɛ a jɔn'a la a ko tiɲɛ don nin a kɛra cogo min na sɛgɛsɛgɛlikɛla n'o ye kɛrɛnkɛrɛnniyala Yakuba Sila ye o ye sɛgɛsɛgɛli min kɛ u nɔfɛ k'u nɔ minɛ ko Yakuba Sila ye fɛn fɔ k'a bɛɛ lajɛlen ye tiɲɛ ye min bɛ hali u tɔɲɔgɔnkɛ min n'o o ye Daramani Kone ka taa se Balaji Ture u maa saba si ma sɔsɔli kɛ ko in na sɛgɛsɛgɛli de nana kɛ limanaw ka bɔ nin bɛɛ kalama CFA wari 64,000,000 u filɛ nin ka tila u ni ɲɔgɔn cɛ min ye Alu Danbele ale ɲininkara wari min n'a y'a ta nin cogoya la 40,000,000 a n'a kunkanfɛ k'a y'a kɛ mun ye a ko wari in k'ale taara don so de la k'a ye so de jɔ n'a ye tɔw olu kɔni ma sɔn k'u ta yɔrɔ fɔ nka min ye maa sabanan in ye Balaji Ture 3,000,000 ale ta kɛra o ye ko nka ale y'a ta sara joona a y'a kɛ sarako 2 ye a ye 2,000,000 sara o kɔfɛ ka tila ka taa 1,000,000 sara limanaw ko a ko kɛra nin cogoya de la min ye cour d'assises spéciale min n'o bɛ sen na sisan limanaw k'u ye nin maa saba ɲangi min ye Alu Danbele san 20 kaso o dara ale kunna k'a ka CFA wari 5,000,000 a k'o sara a man di ye min bɛ tali kɛ Daramani Kone san 5 kaso o dara ale kunna nka san 5 kaso in bɛna fɔ juru de sursis o bɛ d'a kunna a tɛ n'a fɔ a bɛ taa sigi kaso la ten min ye 2,000,000 ye a fɔra k'ale k'o sara dommage intérêt la min ye Balaji Ture san 1 kaso o fana juru donna ale la CFA wari 40,000 ko ale k'o sara o waati kelen jamanakuntigi ye baara dɔw bila sen kan walasa ni yuruguyurugu kelen in ka kɛlɛ o ye ko an ka jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ yen n'a ma ɲɛ k'a fɔ i bɛ taa maa magoɲɛci kɛ ko k'a fɔ de nafolo ka tɛmɛ mɔgɔw tɛgɛ kɔnɔ bilen o de bɛ fɛ ka ban sisan baara in a ko a ma de ko digitalisation dɔwɛrɛ tɛ limanaw ni diɲɛ laban tile in na n'o ye min ye machine olu tile don min ye subahana mansin ka se ka nafolo sara o fɛ wari kana tɛmɛ maaw tɛgɛ kɔnɔ bilen ko jamanakuntigi ale y'o baaraw bila sen kan o kɛra min ye Mali kɔnɔna la yan Bamako yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a lajɛ baara in a kɛra Mali minisiri caman ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnnenya la premier ministre yɛrɛ Dr Sogɛl Kokala Mayiga minisiri min yɛrɛ bɛ an ka mara cɛmabɔli kunna colonel Abdoulaye Mayiga sɔrɔ minisiri ani nafoloko Aluseni Sanu fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan ye limanaw baara in a bɛ don hukumu kɔnɔna la o ye k'a fɔ n'i y'a jateminɛ yuruguyurugu kuma min n'an bɔra k'o fɔ sisan walasa ka se k'o kɛlɛ sabu n'i y'a mɛn wari a tara i y'a y'i ɲɛna walima k'a fɔ de ko wari dira karisa ma e ka surafɛn d'a kan n'i y'a mɛn a kɛra ten o i y'a y'i ɲɛ yɛrɛ la limanaw hali an ka foroba cakɛraw bɛ se ka ɲɛda ɲuman sɔrɔ cogo min na o minisiri Alhamdu Agi Iliyɛn ale fana tun bɛ a ko kɛnɛ kan sabu ko in yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu ale de kɔrɔ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ko nin baara in a ka kɛ ale kɔni hamina de don wa a bɛ ɲini jamanadenw fɛ u k'a lajɛ u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ani baara in kalifalen bɛ minisiriso minnu na u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la baara in a ka se ka kɛ sabu nin de bɛ diɲɛ fan caman fɛ bi n'i y'a mɛn yuruguyurugu kɛlɛlen bɛ diɲɛ fan caman fɛ bi olu de bɛ ka taa ni nin sira in ye ko min ma ko digitalisation limanaw i mana kɛ magoɲɛ ci ɲini fɛn fɛn ye an ka kolatigɛ cakɛda ninnu na f'i ka tɛmɛ nin sira ninnu fɛ limanaw fasiri ko nka b'a la nka ye mun ye Bamako yan limanaw a jarila k'a fɔ sɛbɛn dɔw bɛ yen bugunatigɛ sɛbɛn k'a daminɛ carte d'identité la ka taa carte biométrique limanaw ni sɛbɛn wɛrɛ minnu n'o ye maa magoɲɛ sɛbɛnw ye limanaw ni caman bɛ yen bi a kɛra hali wolo sɛbɛn ye ARAVEC n'a ɲɔgɔnnaw limanaw ni sɔrɔli gɛlɛyan bɛ bi kosɛbɛ Bamako yan n'a fɔra ko ka n'i b'o ɲini i k'o wari sara sira wɛrɛ fɛ carte d'identité
min ye avec papier ka taa se wolo sɛbɛn a n'a ɲɔgɔnna caman ma ko nin tɛ ka sɔrɔ yalima jamanakuntigi ye nin ko in dabɔ min kama majɛ dɔɔnin b'a la sabu sɛbɛn yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ n'i y'a mɛn i bɛ wari sara ko yuruguyurugu kana k'a la o y'a sɔrɔ sɛbɛn yɛrɛ sɔrɔla o fana y'a o gɛlɛya kelen o fana bɛ nin ko nɔfɛ jamana kunnafoni de filɛ nin an ye nin bɔ le soir de Bamako kɔnɔ bi aw bonya b'a la. An b'a kuncɛ ni min ye fasibili sɛbɛn min n'an ko a ma ko les échos limanaw écho y'a yira k'a fɔ kɔsa in na kuma dɔ cayara k'a fɔ pankurujigi kɛnɛ yɔrɔ avion minnu bɛ yen n'olu bɛ bɔ diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ka na yan ko tajiko gɛlɛya y'u sɔrɔ taji min n'u kama ko jet A1 colonel Lasana Togola ale de ye aéroport ɲɛmaaba ye ayiwa a bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko in na a ko taji min n'u kama ko jet A1 na ayiwa a majɛ sɔrɔla ko a kun jɔnjɔn kun tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ jamanaw ko hiji waati avion kun ka taa ni ka segin kun ka ca kosɛbɛ Bamako ani Makan cɛ ko hijidenw ka taa ni ka segin dɛ ko de kun kɛra sababu ye taji majɛ kun sɔrɔla la min ye colonel Lasana Togola ye a ye ɲɛfɔli min kɛ directeur général des aéroports du Mali a ko o tajiko gɛlɛya min n'o ye jet A1 ye n'o ye Bamako aéroport sɔrɔ ko n'i y'a lajɛ k'a daminɛ litiri 300,000 la an bɛ don min ko bi k'o bɛ yen nka ko dɔ yɛrɛ farala kan n'o ye jet A1 ye bi litiri 1,200,000 ko gɛlɛya in kɔni ma kɛ gɛlɛya janba ye wa gɛlɛya tɛ ko min yɛrɛ kɛra kɔlɔlɔba ye sabu hiji ta waati la avion tun bɛ taa ni ka segin la a tun tɛ jɔ yɛrɛ ko nka u tun ma sigi n'a ye k'a fɔ ko taji bɛna dɛsɛ nin cogoya la nka a nana kɛ balana ko de ye avion ka taa ni ka segin taji nana dɛsɛ fɔ a nana kɛ yɛrɛ limanaw taji yɛrɛ tun tɛ sɔrɔ nka yɔrɔ hiji tali la i tɛ se k'a fɔ ko i bɛ olu ka tali bɔ a ma ko avion dɔw ka taa ni ka segin minnu bɛ yen n'olu tun tɛ hijidenw ye olu diyagoyara k'u jɔ fɔlɔ ka se ka taji di minnu bɛ taa hiji la ani minnu bɛ bɔ hiji la ka na limanaw o de kɛra gɛlɛya dɔɔnin ye nka colonel Lasana Togola ko gɛlɛya in a fura sɔrɔla sabu ko dɛmɛbaw ani taji caman sɔrɔla ka bila bi maa bɛ se k'a fɔ bi ko an bɛ don min ko bi yɛrɛ dɛmɛbaa dɔw bɛ yen olu bɛ ka na ni taji 2,000,000 ye n'o ye kérosène ye walasa avion kana gɛlɛya sɔrɔ tajiko yɛrɛ la bilen maa min ye kunnafoni ninnu fara ɲɔgɔn kan o ye SAR ale ye kunnafonidila ye ECHO la limanaw an b'a kuncɛ ni ECHO ka kunnafoni misɛnnin dɔw ye jarila k'a fɔ ko nin waati laban in na yɔrɔ an bɛ samiyɛ de la ko ji kɔlɔlɔ a ye bankasikaw sɔrɔ sanba dɔ nana bankas n'i y'a lajɛ a kɛra alamisa tɛmɛnen juillet kalo tile 19 san 2024 bankas ko foro caman de bɛ yen ji kɛra sababu ye ka taa ni u ka dannifɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɔ jamana ko ɲɔ caman de bɛ yen ji donna olu kan ka a tiɲɛ n'i y'a lajɛ a ma dan o ma hali baganw ko ji taara ni bagan caman ye ko bagan dɔw yɛrɛ bɛ yen olu tora bɔgɔndoroko la i n'a fɔ fasiri bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na ko nka maa kɔni ni ma to a la fasiri bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na ko ko in ɲɛkɔrɔ min ye bankasikaw ye o bɛ ka wele de bila jamana faamaw ma ko dɛmɛ ta k'u sɛgɛrɛ ko min ye ma hinɛ limanaw yen fana ko fiɲɛ kolonba dɔ wulila yen a kɛra sababu ye ka den musomanin dɔ san 16 ɲɔgɔnna a tɛ tɛmɛ o kan ko fiɲɛ kɛra sababu ye ka taa ni o fana ye n'i y'a lajɛ limanaw dugu dɔ bɛ yen u k'a ma ko Jubeda la dugu in filɛ nin ye Manantali ale sira kan waliya in kɛra yen de juillet kalo tile 12 tɛmɛnen na a jala k'a fɔ kunnafoni minnu sɔrɔla den musomanin dɔ san 6 ɲɔgɔnna ko ale kɔni ni tora a la jala k'a fɔ ko du dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ yen ni sanfiɲɛ in kɛra sababu ye k'olu ka sokɔnɔminɛnw kɛ kɛnɛmaminɛnw ye ko min ye u sigiɲɔgɔnw ye olu kɔni wulila ka dɛmɛ ta ka u sɛgɛrɛ ko min ye nin waati in na limanaw samiyɛ daminɛ na jamana ɲɛmɔgɔw tun ye min ye ladilikanw di maaw ma k'a fɔ maaw ka u bolofɛnw kɔlɔsi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko samiyɛ daminɛ na kibaruya dilen bɛ k'a fɔ fiɲɛba de bɛ ci walima san migiriw ani san pɛrɛn o de ka ca ɲinan samiyɛ kɔnɔna la maaw k'u kɔlɔsi kosɛbɛ kunnafoni sɔrɔla studio tamani maaw fɛ a na kɛ olu fana y'a di ECHO ma jamanaw a bɛ dan sigi kɛ bi kunnafoni di sɛbɛnw na
ni ala sɔnna sini ni ala y'o kɛ an gɛrɛjɛgɛ ye kunnafoni sɛbɛn minnu mana bɔ an na ye kɛnɛ ka k'o lakali aw ye yanni o cɛ an b'a fɔ ala ka waati wɛrɛ yira an na. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni InFashion ka dɛmɛ ye. An sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. InFashion k'aw ye togo ɲɛ. InFashion ni aw mago bɛ qualité la.